Kibaru ni Selina cɛni ka deni falen ba ye ne bɛna bɔ cɛ aw furulen don koyi cɛ aw muso aw don so kɔnɔ n ka cɛ kana filɛ ko ne furulen don wala bila n ka cɛ ne ka mara bɛ se ka foyi bɔ ne ta la e foyi n ka cɛ ne fɛn fɛn ka di ne b'o kɛ e bɛ k'i yɛrɛ kɛ joba ya cɛ t'a kalama a fɔ ne ma ko gaba civilisé ne ka muso ka Salamaleykum. I bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de caman i mɔgɔkɔrɔbaw de caman yɔrɔ bɛ yɛlɛma den laloma kana na ala ko bɛɛ n'a waati tɛ wa cɛ nin y'an kelen de génération kelen mais e ti si la allez visɔn ne bɛ ka di sɔn Ne ma bɛn o ma di yan. I bɛ kɛ cɛ he an bɛ seliko kuma de la yan o cogo in na dɛ cɛ an ka ɲɔgɔn ye dɛ bi ala i b'a kalama cɛ su in na ko ne ka bɔ e bɛ bɔ cogo di e musotigilama e tuma a fɔ de ko ne ye musotigi ko ne tɛ se ka bɔ ne muso tɛ se ka bɔ a kana gɛrɛn tɔgɔ cɛ an nɔ dɛ n bɛ min f'i ɲɛna ne muso ne de ye cɛ du kɔnɔ ha Kibaru e muso tɛ se k'e bɔ foyi la mais a tɛ se dɛ sɛn fana ma fɔ k'ale muso tɛ se k'ale bɔ foyi la ne kɔni ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɛ mais ne kɔni ne ka mara bɛ se ka foyi bɔ ne ta la o don dɛ o don an de b'u commandé an kɔni maramuso t'an ta la n y'a fɔ aw kana muso ta ɲɔgɔn gɛrɛ la e yɛrɛ den filɛ o don An ka bama in dɛ. aw ba ma An ka ba cɛ. su in na n kan ka bɔ ni falen ba in de mais n'i y'a fɔ i bɛ de cɛnni tɛ maa ɲɛnama i den laloma a bɛ se kungo ma bila nin m'a f'i ye nin m'a fɔ a ba ɲɛna a t'a fɔ sa a t'a fɔ sa a t'a fɔ voilà i bɛna makɛ cogo min na su in na ko nin na e ka bɔ an kɔrɔ bari e tɛ maa ɲɛnama ye wala a gɛnɛ a bɛ taa fɔ a ba un bɛ dɛl n k'i ka wuli nɔ sa that's do you in ne das i tɛ taa ka bɔ yen nɔ dɛ k'i fa neni I tell you. a kana taa fɔ a ba ɲɛna a dɛ bɛ sɔn ka taa fɔ koyi batɔrɔma bilalen I tell you. ne thank you Kibaru ne y'a f'i ɲɛna i den wala hali ka nin bila dingɛ so sanfɛ non mais c'est ça pourquoi i ɲɛ t'a la n ko amalidemu de don i n'o bɛ yala mun na n bɛ fɛ ka don kungo kɔnɔ de a bɛ t'i toro dɛ i ye kuma min fɔ a ɲɛna sisan e m'a kɛ ni muso wɛrɛ bɛna bɔ min t'a ba ye a bɛ taa fɔ a ba ye wala ayi a t'a sɔn i sigi an fɔlɔ tɔnɔ Kibaru i sigi e y'an kɔrɔ ye kɔrɔ aw k'aw sigi an kɔni ye cɛgana de an degelen bɛ nin ko ninnu na tabarikala sinon a tɛ sɔn ni seli a ka dan de o don dɛ ne ka bebe nin y'a na kɔ na ala ne sara la ni ne sali ala u yɛrɛ bɛ na ni ne sɔngɔ Y'a bɛ fɔ a ye. i hakili sigi sa Ay gɛrɛ ci wa i bɔ n ka so ne de y'a f'i ɲɛna dɛ mais wala amalidemu den wolo taa so kɔnɔ amalidemu den wolo a y'i ta cogo de la i Kibaru i Kibaru amalidemu den kana s'a ma dɛ ni ma ka gɛrɛ ci yan nɔ na sa i delila sa na ka n'i yɛrɛ ne ka su in na bɔli ala taa i den ka bɔ yan sa Kibaru i bɛna ka du ci nin ti ka na ne ka su in na bɔli ma ne de ye nin den ma ne ka su in na bɔli ma wala bila ne ni direct Kibaru den kirikara fu aw ka gɛrɛ ci dɛ aw ka taga bɔ n ka so kɔnɔ nin n ka cɛ nin to yen sa ne y'a f'i ye Kibaru tɛ cɛ ne depuis kuma ko daminɛ ne m'a f'i ye n ka cɛ wala cɛ i Kibaru le Kibaru bɛ siran muso ɲɛ i ko kɔgɔkisɛ mais min yɛrɛ b'a ka amalidemu den yɛrɛ o de y'a se nin bɛɛ ma a mana taa yɔrɔ sisan e fana sa i gɛnna i kɛra cɛgana cɛ musotigi jamanen sa mais cɛ ɲina seli tɛ nɔgɔya ko sɛ wala ka ca ka taa Kibaru kɔni Kibaru